la an ka filɛli kɛ jama ko i ka nafolo ko baara dɔ bɛ yen n'o ye suratul zawagati tiɲɛ yɛrɛ la a bɛ jankaw k'o mako b'o la n'i bɛ se k'o kunnafoniw la tiɲɛ yɛrɛ a bɛ diya u ye fo ka dama tɛmɛ parce que u y'o fɔ ka gɛlɛya kojugu walahi. Bon alhamdulilayi rabbil alamin. Naam. Amidu so zawagati dalu dɔrɔn tɛ ne bolo. Naam belebele. Ne ye kudamu de sɔrɔ la. Kabako. E kuma in faamu. Naam. A tɛ i n'a fɔ a dalu dɔrɔn bɛ ne bolo. Naam. O dalu dɔrɔn tɛ ne bolo. Ne ye kudamu de sɔrɔ la. O zawagati tabara ye Mali dugukolo da. Mɔgɔ kelen de nana Mali dugukolo kan. O n'o magara zawagati yɔrɔ dɔ la. Mais ale kɔfɛ ne ye zawagati yɔrɔ min dɔn. Maa ma na Mali dugukolo kan k'i b'o dɔn a kodɔnna ten. E kuma in faamu. Zawagati n terikɛ kafiri tɛ dɛ silamɛ tɛ dɛ kerecɛn tɛ dɛ i bɛ Ala fɛ tɛ dɛ i kana kɛ ninnu si fɛ. E kuma in faamu. Mais n'i y'ale kɛ i b'i balo Ala ka nɛɛma la quoi c'est-à-dire que i bɛna dɔn ko tubabuw bɛ wari dilan n'u ka mansin ye mais tubabuw se tɛ wari la. Allahu akbar. E kuma in faamu. Olu kɔni b'a dilan n'u ka mansin ye mais Ala bɛ Ala ka dantanfɛnw dilan Ala ye wari in bɛ tɛmɛ ni mɔgɔ minnu ka sira ye olu fana bɛ tɛmɛ n'e ka sira de ye. E kuma in faamu. Wala Ala ye mɔgɔ minnu da ko a wari min tubabuw b'u sigi u ka mansin na u b'a dilan Ala b'u fana tɛmɛ n'u ka sira ye u seko t'o la. E kuma in faamu. O suratul zawagati Amidu so ne ye kudamu de sɔrɔ a la. N bɛ min don zawagati la o ka ca kojugu. Belebele. I y'a faamu. Sisan kaba Ala ka ne da ma deli ka arahamani min bɛ zawagati kɔnɔ ma deli k'o yira cɛ si la n terikɛ ni ne ye miliyɔn 1 d'a kan k'a d'i ma i ka ɲɛnamaya bɛɛ kɔnɔ n'i y'i wari sɔrɔ miliyɔn 1 duguma. E kuma in faamu. I ti wari sɔrɔ 100,000 250 ninnu tuguni adamadenw bɛ biriki de d'i ma. E kuma in faamu. Ɔ ni arahamani dɔ bɛ zawagati kɔnɔ o arahamani min bɛ zawagati kɔnɔ dantanfɛn min ni Ala t'a kɛ fɛn ye dugukolo ka fɛnw a da y'a ɲɛna. E kuma in faamu. Ɔ n'i y'o arahamani in bɛ kumabo de. E kuma in faamu. N'a y'i ja arahamani in kumabo ni miliyɔn 1 ye n'a y'i ja arahamani in kumabo ni 100,000 ye n'a y'i ja arahamani in kumabo ni miliyɔn 2 ye n'a y'i ja arahamani in kumabo ni miliyɔn 10 ye n'a y'i ja a kumabo ni miliyɔn 20 ye n terikɛ Ala ka dantanfɛnw bɛ wari d'i ma miliyɔn 20 u b'a d'i ma miliyɔn 10 u b'a d'i ma miliyɔn 2 o se t'a la. E kuma in faamu. Arahamani n terikɛ ni ne y'i kanu k'i kanu ne b'a f'i ye ko karisa Ala sɔnna n bɛ ni e bɔ waw kɔnɔ quoi n bɛ n'i bila miliyɔn kɔnɔ Ala sɔnna. E kuma in faamu. Mais ni a ɲini i kana di ne ma ne b'i bɔ nin kɔnɔ. E kuma in faamu. Donc Ala sɔnna donc n b'o kɛ fana quoi donc o zawagati arahamani min bɛ ka kuma kan ni bi tɛ n ma deli k'o fɔ dantanfɛn fana ye quoi. E kuma in faamu. N'i ye zawagati kolonkisɛ fɔ bɛɛ b'a fɔ ko b'a dɔn mais arahamani dɔ de bɛ zawagati kɔnɔ o arahamani min bɛ zawagati kɔnɔ wari la n'a y'i ja 100,000 d'a kan n'i ye 100,000 d'a kan i ka wari bɛna 100,000. E kuma in faamu. N'a y'i ja n terikɛ miliyɔn d'a kan Ala ka dantanfɛnw bɛ wari d'i ma miliyɔn. E kuma in faamu. N'a y'i ja miliyɔn 10 d'a kan Ala ka dantanfɛnw bɛ wari d'i ma miliyɔn 10 o seko t'a la. E kuma in faamu. Ne ni mɔgɔ minnu bɛ tugu n kɔ u b'a dɔn. E kuma in faamu. Ne b'a fɔ denmisɛnninw ye a y'a sigi nin kalo in na ni mɔgɔ nana baara k'aw bolo a b'a fɔ a bɛɛ ye ko miliyɔn 1 ni mɔgɔ min nana ni 100,000 a kana minɛ ne ma Ala deli 100,000 na. E kuma in faamu. O kalo la ne nana ni 100,000 ye anw t'a minɛ parce que an ye Ala deli minnu ka duwawu ka jaabi t'o la.
Allahu akbar. O tiɲɛ. E kuma in faamu. Kalo dɔ la ne bɛ ala deli miliyɔn 2 fɛn fɛn bɛ na n fɛ n'i nana n'i ko Amidu Sow mɔgɔ bɛ nin na n b'a fɔ miliyɔn 2 n'i ko a tɛ n bolo e ka duwawu ala ma sɔn. So. E kuma in faamu. Mɔgɔ minnu ka duwawu bɛ jaabi e t'o la quoi ne ala deli min na a t'o la hali ni n tɛ yen ni n ka kalandenw n'u y'a minɛ n'i nana u b'a fɔ karamɔgɔ dɔ nana baara kɛ yan a ye 500 d'a ma ne b'a fɔ a y'a ka wari segin a ma ne ye ala deli miliyɔn 2 de la n'a y'a minɛ a tigi mago tɛ ɲɛ an ne tɛ. So. E kuma in faamu o arahamani n bɛna f'i ye o bɛ za wagati kɔnɔ e kuma in faamu wala o arahamani o bɛ za wagati kɔnɔ alhamdulillah e kuma in faamu n terikɛ belebele ne delila ka ala deli o f'an ye dɛ delila ka ala deli ko ala mago de bɛ wari dɔ la miliyɔn 40 Allahu akbar mago de bɛ wari i y'o deli kuma lamɛn de ne de ye ala deli a la n tulo b'a la dɛ n terikɛ dɔ bɛ yen Sidi Modibo Kane dili o mɔden de don n'a ka di kojugu belebele e kuma in faamu ne k'a ma n ko karisa n kan ka taa Dakar a ko an ka taa Dakar ne ko awɔ an ka taa Dakar kabako e kuma in faamu an taara Dakar dalu dɔ bɛ yen o ye dalu in f'an ye ko ni dalu in sɔrɔla mɔgɔ min bolo dalu in kelen o kelen o b'a san 86 millions dalu in kelen o kelen o b'a san miliyɔn 80 ani miliyɔn 6 Allahu akbar kabako wara e kuma in faamu u y'o kuma de fɔ donc a nana a ye dalu in ko kuma fɔ ne ye ne k'a ma n ko dalu in a bɛ sɔrɔ mais ne ye ala deli min na ani ninnu ye wari min fɔ kelen tɛ waraba e kuma in faamu o kɔrɔ b'a yira n'u nana n'u ka wari in ye n'an ye ala deli a tɛ jaabi de parce que ne ma ala deli o la e kuma in faamu donc ninnu to yen u ka taga i k'a to ni ala sɔnna ma siɲɛ wɛrɛ u ye min fɔ an bɛ ala deli a la n'an ye ala deli a la ni ala sɔnna ma u bɛ na tuguni e kuma in faamu e a bɔra kɛnɛma dɔrɔn ka taa fɔ tewuli la ye Amidu Sow bɛ so kɔnɔ danga b'a kɔ kabako awɔ ko danga bɛ ne kɔ ko danga b'a kɔ ko ninnu nana miliyɔn 80 miliyɔn 6 u bɛna di ba ma sɔn k'a minɛ e kuma in faamu i y'a faamu donc sisan an y'o bila o taara o taalen min kɛ mɔgɔ wɛrɛ nana o mɔgɔ wɛrɛ nana ne bɛ min fɛ ne y'o fɔ o ɲɛna e y'a faamu o ye ne ka prix di ne ma ka miliyɔn 2 bɔ a la ko ne t'a minɛ ko ne t'a minɛ ko o tɛ se k'a kɛ ko ni nin de don n'i bɛ se k'a kɛ n'i tɛ se bɔ i bɛ segin a tigi taara tuguni a kumana n'o tigi ye o tigi ko a ka nin cɛ in ka ko ka gɛlɛn ko est ce que miliyɔn 2 ni nin ko ka gɛlɛn a dimina ne kɔrɔ ko mais est ce que a nana wala ayi non est ce que a nana mɔgɔw bɛ ka na wariko kuma f'i ye i tɛ ka wari minɛ ne ko non ko ne ye ala de deli mɔgɔ dɔw de kama n'o ye mɔgɔ min ye wari in bɛ sɔrɔ i bolo i bɛ wari in di i b'a di mɔgɔ min fana kama o bɛ ɲɛ quoi e kuma in fɔ ɲɛ ɲɛ kale kuranɛ la arahamani dɔ de bɛ za wagati kɔnɔ o bɛ diɲɛ de di mɔgɔ ma e kuma in faamu mais ni i bɛ ala de deli ko ala mɔgɔ de bɛ nin a kɔnɔ quoi mɔgɔ minnu n'u mago bɛ dilan ala b'o se nɔgɔya u bɛna k'i bolo mais ni mɔgɔ minnu n'u mago tɛ dilan fewu a wari in hali ni dɔrɔmɛ 1 y'a jɛ n'i y'a minɛ a tigi bolo a bɛ ni ala cɛ i bɛ ka ala deli kɛ mɔgɔ min ye o t'o ye quoi i kana minɛ e kuma in faamu donc Amidu Sow arahamani dɔ de bɛ za wagati kɔnɔ o arahamani min bɛ za wagati kɔnɔ n terikɛ wari hakɛ dɔ de bɛ da arahamani kan n'i ye wari hakɛ min da arahamani kan ala bɛ sɔn k'i fara o wari hakɛ mɔgɔw de kan i tɛ jigin o duguma e kuma in faamu wala o de la ne b'a fɔ mɔgɔw ye karisa n bɛ n'i fara miliyɔn caman bɛ mɔgɔ minnu ko n bɛ n'i fara o kan ni n sɔnn'o ma ni n b'i fara o kan n terikɛ i bɛ n'a ye i ni mɔgɔ o mɔgɔ bɛ discuter diɲɛ kɔnɔ n'i bɛ min kɛ n'i k'a ma miliyɔn 1 a ma sɔn kan'a ka wari minɛ n'i y'a ka wari minɛ hali ni baara de don baara in tɛ ɲɛ i bolo o tɛ n ka mɔriya in ye dɛ n'a tigi nana dɔrɔn a f'a ye ko nin n'i ko nin n'a sɔnni e bolo dɔrɔn a ka duwawu i bɛna min k'a ye o bɛ ɲɛ mais n'a bann'o ma n'a ko i ko miliyɔn 1 a ko 100 000 ni 250 000 i b'a fɔ a ye miliyɔn 1 in de don
ni e kan ka mɔgɔ min mago bila n'o de don miliyɔn kelen in de bɛ sɔrɔ a bolo k'a d'i ma e kuma in faamu wala k'a yira mɔgɔw la ja wagati ko min ne b'a fɔ ne tɛ n kun fɛ a la n terikɛ n tɛ n kun fɛ a la n teriw n jɛɲɔgɔnw n bɛ dalilu di mɔgɔ min ma joona joona o ye n gɔnifɔ Seguba Tarawele diɲɛlatigɛ jɔn o jɔn n'i taara fɔ Seguba ye ne ko Amidu a b'a fɔ Amidu ka dalilu tɛ sɔrɔ n b'a to yen n k'a nɛgɛ n'o tɛ a ka dalilu tɛ sɔrɔ dɛ ayi n terikɛ ne ka dalilu tɛ sɔrɔ dɛ ne ka wari ninnu ne dɔnbaga bɛ n dɔn ne ka dɔnbaga o bɛ n dɔn ne bɛ wari min dun i kana da wari b'i bolo dɛ mɔgɔw bɛ wari caman de b'u kun ka tɛmɛ ne kan mais ne bɛ wari min dun n'i y'a dun dɔrɔn n terikɛ i ka i bɛ bin e y'a faamu ne bɛ wari dun i y'a faamu n m'a fɔ wari bɛ n bolo dɛ mais wari dunni na n terikɛ mɔgɔ min bɛ se ka wari dun ni ne ye o bɛ jate boloden kɔnɔ na dɛ e y'a faamu wa ne ka denbaya tu mɔgɔ bɛɛ hali ni ne bɛ ne mɔgɔ sɔn ne tɛ se ka mɔgɔ sɔn fɛn fitinin e y'a faamu ni ne bɛ n'i sɔn ni ne ko an ka 20,000 ni ne o b'a fɔ ayi fana sa kɛ 5000 ne b'a fɔ ne ko 5000 ko b'a fɔ 5000 bɛ nin o b'a sɔrɔ ni mɔgɔ tɛ 20,000 in de bɛ ne bɛ ten cogo de la quoi e kuma in faamu donc fɛn dɔ de bɛ ne bolo o fɛn in ala tɔgɔ de don ala tɔgɔ min don a tɛ baara kɛ ala mɔgɔ dɔrɔn ye ko k'a fɔ a baara kɛ ala mɔgɔ dɔrɔn de ayi n terikɛ Sɛgine Ahamadu Ahamahullah waliyullah ala ka jɛnba ye e kuma in faamu belebele kɔni min sɔnna a bɛɛ ma ala kama wallahi ala ka jɛnba ye e kuma in faamu Sɛgine ala deli min tɛ ala fɛ ani min bɛ ala fɛ Sɛgine ala deli o bɛɛ lajɛlen kelen kelen na i bɛ fɛn fɛn dɔ diɲɛ kɔnɔ ko dantanfɛn min tɛ ala fɛ ala ye Sɛgine ala deli o dɔ la o ka sɔn an filɛ nin ye Côte d'Ivoire jamana kan Sɛgine Ahamadu Ahamahullah de ye dugawu kɛ cɛkɛ la cɛkɛ dumunifɛn min bɛ du Côte d'Ivoire cɛkɛ Sɛgine tun bɛ kaso de la Anzo Père o kaso kelen nin hakili la ni ko gansan don Côte d'Ivoire jamana u y'o kaso in di Sɛgine kalandenw ma e kuma in faamu terikɛ Sɛgine de ye ala deli kɛ cɛkɛ la ko Côte d'Ivoire faama ani fantan ko ala k'a bɛɛ balo cɛkɛ la Côte d'Ivoire hali n'i kɛra Côte d'Ivoire n'i ye milliardaire de ye terikɛ i bɛ cɛkɛ wallahi b'a dun e kuma in faamu ɔ Sɛgine ko duwawu a ma silamɛ fɔ de a ma kafiri fɔ de a ko fɛn o fɛn n'o bɛ balo Côte d'Ivoire kɔnɔ yan faama ni fantan ala k'a bɛɛ ka balo kɛ kelen ye Côte d'Ivoire jamana kan ala dun y'a duwawu di bɛɛ bɛ cɛkɛ dun e kuma in faamu o Côte d'Ivoire kelen in n kɔnɔna la yan Anzo Pekaw b'a dɔn minnu ye Anzo Pe sigi ka kɔrɔ ji kun tɛna Anzo Pe o kosɛbɛ o Sɛgine de ye ala deli Sɛgine ka kaso in duguma ji de bɛ woyo ye diɲɛ wagati e kuma in faamu ji tɛ dɛsɛ o Sɛgine de ye ala deli o la mais a ye ala deli minnu ye silamɛw tɛ dɛ olu tun tɛ ala dɔn e kuma in faamu o ye ala dɔn Sɛgine ko de la e kuma in faamu ɔ donc mɔgɔ ka mɔgɔ mago dilan ka n'i jɔ ko nin tɛ ɲɛ silamɛ bolo a tɛ ɲɛ chrétien bolo a tɛ ɲɛ nin bolo nkalon de don e kuma in faamu n terikɛ o tɛ tiɲɛ tubabu u tɛ ala kodɔn u dalen tɛ moriya la e kuma in faamu ɔ ne bɛ moriya kɛ tubabu ye tubabu ko k'ale ma sɔn seli ye mais ne kɔni sɔnna i ye nin kɔni Allahu akbar e kuma in faamu ɔ an m'a fɔ a ka sɔn seli ye o an ka sira t'a la n'i sɔnna seli ye i bɛ sɔn ne de ye wa i tɛ sɔn ne i bɛ sɔn ala de ye ɔ mais ne kɔni bɛ min dilan ni ne y'o dilan e y'o ye o ni seli bɛ ɲɔgɔn sira la u tɛ ɲɔgɔn sira la wala n terikɛ Amidu So ne ma fɛn wɛrɛ fɔ mais ala de ye diɲɛ sɔrɔ dalu ala de y'a di n terikɛ ne ɲɔgɔn Mali dugukolo kan a bɛ compter e y'a faamu minnu bɛ n koyi minnu ka kɔrɔ ni ne ye minnu ye ne faw ye minnu ye ne mɔkɛw ye ne ka n to olu ma koyi ne ma si fɔ de ne ko ɲɔgɔn na e kuma in faamu n terikɛ n dɔnbaga b'a dɔn ne ye pɔrɔn fɔ ne ye
kane sigilen to Allahu akbar belebele kane sigilen to ni ne wula kanjo o problem bi ɲana Allahu akbar awara cɛ si tɛ yen min taara ne dalen sɔrɔ ko amiru so n ye nin de kɛ i ma nkalon tigɛ n ye dɛ n ye nin de kɛ n k'i ma i y'a de kɛ i ko awɔ n ye nin de kɛ ni ne wulila ka n sigi ni ne ma ko ɲɛnabɔ e kuma in fɔ n'i nana ka na ne sigilen sɔrɔ ko a n ye nin de kɛ i y'a tiɲɛ fɔ n ye n terikɛ ne ma wuli ka ɲɔ n'a ma ɲɛnabɔ mɛ n'i ye nkalon k'a kɔnɔ k'a fɔ n ye n'a ma ɲɛnabɔ ne b'a fɔ karisa i ma tiɲɛ de fɔ e y'a faamu n'i ye min kɛ dɔrɔn hali ni ko in man ɲi e y'a faamu wala seguba b'a fɔ a ka kumaw la ko n'i ni amiru so jɛra ko la k'a b'a fɔ karisa an bɛ nin kɛ tan mɛ i ka nin tɛ tiɲɛ ye quoi e y'a faamu hali n'i ye kojugu de kɛ e ma kojugu kɛ yan e kana kojugu in fɔ ne ye kana nkalon don kojugu in na wala kan'o don kojugu in na quoi n b'a fɔ amiru so ala ko tiɲɛ ne ye nin de kɛ e y'a faamu n'i y'o fɔ n ye k'an sigilen de to ni n wulila k'an jɔ ala bɛ se d'a ma i y'o kojugu in kɛ dɛ mɛ ala bɛ kojugu in yɛlɛma k'a kɛ ko ɲuman y'i bolo fɛn tɛ bɔ a la e y'a faamu mɛ n'i ye nkalon tigɛ n ye ko k'a fɔ n y'a kɛ tan n y'a bɔ tan parce que n'i nana n yɛrɛ b'a f'i ye kana nkalon tigɛ n ye solution tɛ n bolo min na o de ye ka nkalon tigɛ n ye n'i ye nkalon tigɛ n ye solution tɛ n bolo a la e kuma in faamu cɛ dɔw bɛ yen cɛ dɔw bɛ yen a nana ne fɛ yen a nalen fɛ yen a ye kuma caman ta k'a d'a muso la ja a ye nkalon de d'a muso la e kuma in faamu ne dun filɛ nin ye i ko diɲɛ kɔnɔ ko kupu ka da moriw ka bɔ n'i ko muso minɛ kupu terikɛ o bɛ don caman bɛ sɔrɔ dɛ i y'a faamu caman bɛ don caman bɛ boli i y'a faamu o bɛ segin ka don sɔrɔ caman bɛ boli e kuma in faamu parce que muso filɛ nin ye muso ni sitanɛ ka di kojugu muso tora a diya n ye fɛn de bolo i ye kuma in faamu i bɛ muso furu i bɛ muso furu don min i b'a sɔrɔ muso in b'i fɛ i kuma in faamu muso in bɛna a bɛ den kelen sɔrɔ i ye a bɛ den fila sɔrɔ i ye a bɛ den saba sɔrɔ i ye i bɛna muso wɛrɛ furu muso in bɛ yɛlɛma a bɛ k'i jugu ye i y'a faamu a tɛ e fɛ tuguni de a b'a den ninnu dɔrɔn de fɛ i y'a faamu k'a sɔrɔ e de nana n'a ye i kuma in faamu ɔ cɛ nana kuma caman fɔ ne ye a muso kan n ko karisa n ko e bɛ ka nin kuma ninnu fɔ ka sitanɛ don ne la de wa i muso y'a k'i la de parce que kuma dɔ bɛ yen n'i y'o fɔ mɔgɔninfin ye sitanɛ bɛ don a tigi la bon ne y'a ɲininka ko walayi karamɔgɔ k'i kale a y'a kɛ n na de k'a y'a k'i la ko awɔ n ko ok n ko d'accord n ko problème t'a la n ko gabakurun fila nati i kana yan yɔrɔ in na n ko e ka marito ɲini i kana di ne ma n bɛna nin kɛ ni n ye nin kɛ yanni sini ni muso n'a ma bolo fila da ko ka yafa deli fɛ sini tile tɛ bin n'a kunkolo kɔnɔ ma ci fa bɛ don a la e kuma in faamu n terikɛ ne y'o baara kɛ foyi foyi ma ɲɛ e bɛ ka sɛbɛn de fiyɛ koyi e y'a faamu foyi ma ɲɛ a nana fɔ ne ye ko karamɔgɔ fɛn ma ɲɛ n ko mais est-ce que i ye tiɲɛ fɔ est-ce que i ma nkalon da i muso la a ko ayi k'ale ma nkalon da la n terikɛ ne y'a kɛ a ma ɲɛ tuguni a nana fɔ a ko karamɔgɔ k'a ma ɲɛ ne ko n terikɛ e ka na ni kuranɛ i kana kuranɛ da i k'i tɛgɛ don a la o yɔrɔnin n'a siranna awɔ a siranna a ye tiɲɛ fɔ a ko karamɔgɔ k'a kun tɛ kɛ tan a tɛ kɛ tan dɛ n ko donc d'accord e bɛ ka min fɔ nkalon de don e de kan ka minɛ k'a di muso ma e kuma in faamu e de kan ka minɛ k'a di muso ma e kuma in faamu mɔgɔ caman de bɛ yen u tɛ tiɲɛ de fɔ u b'a fɔ ko karisa ye baara kɛ n ye a ma ɲɛ u tɛ tiɲɛ fɔ ni tiɲɛ n'a tɛ moriya kɔnɔ ni mori ala deli k'i ye fu de bɛ yen a tɛ ɲɛ dɛ n terikɛ an b'o fɔ ɲɔgɔn ye ayi ni fili mɛn kosɛbɛ o k'a ye bila a tɛ ɲɛ e y'a faamu mɔgɔw bɛ taa hali ala deli la mori fɛ i bɛ wari min fɔ a b'u bolo u b'u kale muhamadu la ko o tɛ n bolo nin de bɛ n bolo i b'a kɛ a tɛ ɲɛ
o ba fi ko muna atinye muna atinye amanye ba amanye minke kabini ko min mana ndamine min be ki mago nyini o damina ni ngalo o benya ayi me o tinye o parce que ngalo ntiga atigi dumena nyini ala de fe ala dungo ko tinyati na tinyati se ga yelema ka ke ngalo nya bana kuma info donc c'est ça porlo min be jinya kono wallahi o de ni adama den u ka tinya fo nterike adama den ma jinya fo fo ke jinya kono solution temina no c'est ngana kuma info nterike iti porlo fo jinya kono min be ne panique wallahi oke wara ito porlo jinya kono min be ne panique kapako kuma info parce que ne mena moriala ngo de be fonye itina kuma o kuma fone ne ma kuma mi ay ngana oti kuma info o de la mogo ti porlo fo fone min be ne panique wallahi me min tinye o ngalondi wallahi oke kalande itara morife moro kima ko ninde dia kala mo gabe ngoyi me ala ko tie ndeso go be dima Allahu akbar ya famu abende ngalomo ya be me ndeso go be dima iba tia faya ona sonoma o de do na maso o fana de do le wallahi kuma infamu on terge ne de amiru soye namu bele amiru somi wala na ye fen saba kala fen saba mi no be jinya mine namu ni tesek dantan fen tesek I bonni yere bonne bolo quoi dantan fen I tesek yere bonne bolo abada leji fonite adama dia saura quoi wallahi wara kuma infamu parce que jinya fe munu nu u girna ko ni ko nyagara kati ka dabla atise ka datu fe ni ya fo nyen sigile ni mulla ka jo tergo ko be dai kuma famu o muso banana nje banana kana ngalon tige ka di chela kana ngalon tige ka di muso la ne muso mba fe ka dabali akakene nofe ina fo wulu fato ana bi dilala mais kana ngalon dala ko ka fa bi fendo ke ka sura toke donc ola naye dabali ko kanga fendi nyede wallahi wike on nche dabali ikadia mais ninde be ozus kuma infam kana ngalon ta ka da adama dena galombe kokola otinye fa kuma infam on ye messager ka fo buna adama de wi ko amiru so kle mor mangana na la sona message bele dangoroba ambe ala fuka ala barkada alhamdulillah rabbil alamin abiyangaw anya foda ngo kubaw teke dumbe na kara domina amba langali biye sini ya langali anga bele ba kle mori check amedi so abambulo abiyango na ya mo ko bala afle ni de ay bele jilen fo foite amamindugo alhamdulillah rabbil alamin ambe ala fuka ala barkada ngana ko ngana ka dalube nyo akuma me ika ko chamana no yetli wulonfla ala dali kile wolonfla nafolo ko kile wolonfla kerse ko kera la bi nga ko o mo ko bolo fo ka dama tele nterke nam anga bo garjige koko bele wara wala olubana nam ne afi ngo kuda mu ne bolo za wakati nam kuma ibi fen wore de fo na o kono yoro datu anga bo kono alhamdulillah rabbil alamin inana ambe ala fuka ala barakada abiyan ko bi ambe yorom nan ke site dumini duma site dumini nyama duma parce que ngo dumini duma na fo fen no olute anga dumini mbe amba dumna akelembe ka ciow be bana no ye ci ko problème abi chama de la chama ntere ke mo ke be shegina kuma bana wallahi billahi nam wallahi ka fiye nam wara ne ni sigilen fle wara ba donc ne ye nam c'est-à-dire que yi docteur fana de quoi bele wallahi ala yoki kuma fa ntere namu ne be fura kelen gla nam salati le fatila dangoro terke nam ni ya utiliser ko sabake ne sankeme nam ala be kenya dima kuma infam ibina santan ibina sambi saba ani duru nunu sambi saba nunu mfanga ala bodi Allahu akbar mais iflene ga yoro min fo fanye bele kuma infam nam
o fura bɛ ne bolo o fura in delila k'a fɔ mɔgɔw ɲɛna n ko fantan o tɛ se k'a fura de sɔrɔ e kuma in faamu a fura ni ne y'a dilan k'a di cɛ o cɛ ma diɲɛ kɔnɔ ni ne y'a dilan k'a d'i ma ko i y'a utiliser dɔgɔkun 7 kɔnɔ ma jaabi sɔrɔ i ma kule ko k'a fɔ Amidu So k'a bɛ Ala ka ne da ma deli ka nin ɲɔgɔn a ma deli ka e kuma in faamu mais munna ne tɛ kuma in fɔ a dilan cogo de ka gɛlɛn e kuma in faamu n terikɛ yiri filɛ ni Ala ye fɛn dɔ k'a ye a m'o kɛ adamaden yiri bɛ sa yiri bɛ kunu adamaden tɛ sa ka kunu e kuma yiri sa ka kunu ani fɛn dɔ bɛ yen dantanfɛn tɛ dugukolo kan min bɛ musoko kɛ ni danbe ye ayi o dantanfɛn tɛ yen e kuma in faamu o danbe cɛya den 70 ani den 7 ani yiri sa ka kunu ne b'o de dilan k'o kɛ cɛya fura traitement kelen ye k'a di mɔgɔ kelen ma e kuma in faamu n terikɛ n m'a fɔ fɛn wɛrɛ dɛ mais i ka ɲɛnamaya kɔnɔ i kɔni bɛ taa mɔgɔ fɛ yen ko problème wɛrɛ bɛ n na nin kɔni bɛ n na mais cɛya ko problème i tɛ taa mɔgɔ wɛrɛ fɛ e kuma in faamu mais n filɛ ne ka min f'i ye sisan a problème ye 500 kungo de e kuma in faamu minnu bɛ danbe cɛya dɔn danbe cɛya kelen bɛ feere 1000 de e kuma in faamu a cɛya kelen a bɛ feere 1000 de danbe cɛya den 70 ani 7 i b'o de kɛ yiri sa ka kunu kan n'i y'o k'a la k'a dilan e kuma in faamu n'i y'a dilan n'i y'a ta n'i y'a di mɔgɔ ma a kɔni fɛn o fɛn b'a la a bɛ taa mɔgɔ fɛ mais n cɛya sara Ala tɛ sɔn a ka dan fɛn ma i y'a faamu awɔ ni Ala sɔnna alhamdulilayi rabbil alamin alhamdulilayi Abijankaw ne hakili la a bɔra a caman kalama émission b'a fɛ ka se a kuncɛyɔrɔ ma mais damani bɛ yen an bɛ n'o di an ka karamɔgɔcɛ ba ma n'o y'an ka waraba tile kelen Mori y'a seyidi vraiment Abijankaw ko k'a lase i ma minnu bɛ jamana janw na o den minnu bɛ jamana janw na a dɔw ma papier sɔrɔ a dɔw yɛrɛ si yɛrɛ bɛrɛbɛrɛ t'u bolo mais a dɔw yɛrɛ fana ye papier sɔrɔ mais u ka dossier didila ye a tɛ ɲɛnabɔ la bon o b'a la k'a kow kɛ yan a bɛ bila ka taa d'u ma wala dɔw yɛrɛ b'u ta kɛ yan mais tiɲɛ yɛrɛ la a tɛ ɲɛnabɔ mais minnu k'o yɔrɔ la yen o kamana gannen don tiɲɛ yɛrɛ la ko mun b'u e bolo ka ɲɛfɔ u ye n'o ye tunkaraden minnu bɛ jamana janw na olu fana bɛ se ka o t'a sɔrɔ cogo min na walayi tiɲɛ yɛrɛ la n terikɛ naam wara c'est-à-dire que fɛn dɔw bɛ yen naam o dalilu tɛ Amidu So bolo n delila k'o fɔ mɔgɔw ye Alahu akubar dankɔrɔba i y'a faamu ni ni mɔgɔ jɛra diɲɛ dugukolo kan a bɛ min dɔn n'a y'o f'i ye n'a tɛ min dɔn n'a m'o f'i ye nkalontigɛla de don Alahu akubar i y'a faamu i y'a faamu n'i ko Amidu So n b'a fɛ ka taa nin jamana la Alahu akubar e kuma in faamu n b'a fɛ ka taa nin jamana la passe tɛ n bolo ka taa jamana la comme wari tɛ n bolo ka taa nin jamana la o dalilu tɛ ne bolo ko wari tɛ mɔgɔ min bolo k'o bɛ n'i lataa jamana la jamana min ni avion de bɛ taa la siga foyi t'a la e kuma in faamu ɔ parce que avion de b'i se yen avion min b'i se yen i bɛ billet de ta kosɛbɛ siga t'a la i bɛ billet min ta o sɔngɔ ka siri i bolo i b'i ka papier minnu kɔni kɛ olu ka sɔrɔ i bolo mais n'olu t'i bolo o dalilu tɛ ne fɛ ka mɔgɔw lataa jamana la ko passe hali ni passe t'i bolo o dalilu tɛ ne bolo e kuma in faamu ɔ mais n bɛ jamana la papier de tɛ n bolo n muso de ye n tɔɔrɔ nin de bɛ n na n'an kumana n bɛ n ka Ala deli ni n ka Ala deli n m'a fɔ Ala bɛ sɔn n bolo a bɛɛ la dɛ Ala tɛ sɔn n bolo a bɛɛ la dɛ mais n terikɛ ni ne ye 100 o 100 kɛ 80 i b'o nɔ ye e kuma in faamu ɔ donc k'o fɔ mɔgɔw ye ko Amidu So passe tɛ n bolo n b'a fɛ ka taa nin jamana la o dalilu tɛ ne bolo ni passe t'i bolo e kuma in faamu n'o tɛ n terikɛ dalilu bɛ yen i ye visa ɲini k'a ɲini i m'a sɔrɔ e kuma in faamu n terikɛ Mahamadu e kuma in faamu sallallahu alaihi wasallam e kuma in faamu e filɛ nin cogo min Mahamadu dɛsɛ de bɛ ten Allahu akbar siga t'o la e kuma in faamu o fɔ an ye
wara donc adamaden bɛ vie yɔrɔ yɔrɔ naam ala ka dantanfɛn i bɛ se ka se Allahu akbar e kuma in faamu n'o gundo ye e kuma in faamu diɲɛ jamana o jamana ka di ye i bɛ se ka taa fana n'o gundo ye e kuma in faamu Mahamadu a ba a n'a den o bɛ yen ba de ye Mahamadu tigilen ye sen in o ye Mahamadu cɛman de ye kan in o ye Mahamadu musoman de ye awɔ wara i ye kuma in faamu n terikɛ wara n'i ye ba in ni den in dilan komi n y'a f'i ye cogo min Mahamadu cɛman n'a musoman de don mais u b'a faamuya cogo min i bɛ musoman in i b'o de di mɔgɔ dɔ ma i b'a fɛ ka taa jamana min mɔgɔ min bɛ taa yen o bɛ t'o bila yen n'o y'o bila yen n terikɛ cɛ in bɛ taa muso in nɔfɛ diyagoya don ala sɔnna wara e kuma in faamu i kɛra diɲɛlatigɛ jɔn o jɔn ye i b'a fɛ ka taa jamana min na ala kɔni b'i lata o jamana la mais i tɛ taa o jamana la ni passe t'i bolo dɛ parce que yɔrɔ dɔ bɛ nkalon de b'o la ko k'a fɔ ne kɔni b'i lata diɲɛ jamana o jamana ka di ye dalu bɛ ne bolo k'i lata la i bɛ passe ɲini fɔlɔ mais tiɲɛ de don n terikɛ tiɲɛ don dɛ donc sani an kana ɲɔgɔn janfa ten fu e bɛ taa Paris ne bɛ taa Paris miliyɔn 4 de bɛ financer ko in na dɔrɔmɛ tɛ ne ko a t'e kun ne ko ne bɛna ala deli i bɛ taa ne ma ala deli wariko la ne ye ala deli k'i bɛna taa Paris de wari dun tɛ ne ni ne bɛ bolo i bɛ taa cogo di e bɛ taa cogo t'i la donc k'o fɔ mɔgɔw ye n terikɛ ala ma kungo foyi da diɲɛ dugukolo kan kungo min tɛ dilan o tɛ yen i m'a dilanbaga ye tiɲɛ don ne tɛ se k'a dilan tiɲɛ don anw tɛ se k'a dilan tiɲɛ don a dilanbaga t'an ka dugu la tiɲɛ don mais a dilanbaga tɛ yen ayi e kuma in faamu ɔ n terikɛ an bɛ bɛɛ fɔ ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn k'u denkɛ o balimakɛ Amidu So tile kelen mori don n'ala sɔnna mashallah alhamdulilayi rabbil alamin an filɛ kɛ jama an bɛ jama fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn o émission sera a kuncɛ ma an ka belebeleba n'o ye an ka tile kelen mori n'o ye Cheikh Amidu So a b'an bolo Abidjan kɔnɔ yan a nana ka na foli d'a ma n'o ye an bɛ plateau kan plateau min don n'o ye Kadel Production an bɛ ala fo k'ala barikada mais an bɛna foli di an ka Cheikh ba ma tiɲɛ yɛrɛ y'an bisimila an b'a fɔ majigi min b'a la ani sabali min b'a la an b'a ɲini ala fɛ ala sijani kɛnɛya ala ko danna ma sijani kɛnɛya ala ko danna ma parce que ko bɛɛ kɛnɛya ni kɛnɛya bɛ adamaden bolo fɛn bɛɛ bɛ ɲɛnabɔ an bɛna kuma di an ka belebele ma folikan min b'a fɛ ani dugawu min b'a fɛ a b'o lase an ka filɛli kɛ jama bɛɛ lajɛlen ma an bɛ sɔrɔ ka émission kun cɛ n'a ye n'ala ka jɛ inshallah yaa seydi folikan laban min b'an bolo an bɛ bɛɛ fɔ Abidjan cɛ n'a muso kosɛbɛ an kanubagaw k'u bɛɛ fɔ k'a yira ko geribu kɛni nana dɔɔnin kɛ Abidjan Allahu akbar mais comme n y'a f'u ye cogo min ne kun t'a fɛ ka émission yɛrɛ kɛ munna n kun t'a fɛ ka émission kɛ ne tɛ taa dugu la ko dugu ka di quoi n tɛ taa dugu fana k'a man di n'i y'a ye ne sera dugu la fɛn dɔ de tiɲɛna ne kan ka n'o de dilan n bɛ n'o dilan donc ala sɔnna ala y'a ɲɛ yira ɲɔgɔn na donc ala sɔnna ka émission fana d'a ma an ka émission kɛ o ka yira Abidjankaw la Amidu So n bɛ Abidjan nin wagati la ɔ mɔgɔ minnu ni ala y'a latigɛ k'an bɛ ɲɔgɔn ye ani n'i ka duwawu jaabilen de don wala comme n bɛ ka fɛn dɔ de fɔ mɔgɔw ɲɛna u tɛ se k'a faamuya quoi u tɛ se k'a faamuya cogo di fɛn dɔ de ɲininen don Amidu So fɛ ka bɔ ala yɔrɔ quoi o fɛn min ɲininen don ne fɛ ka bɔ ala yɔrɔ ala fana ye dɔw de da k'olu b'a ta olu bɛ nafa sɔrɔ a la bon n'olu m'a ta nafa tɛna sɔrɔ fɛn in na o e y'a faamu bon ne y'ala deli mɔgɔ min ma kan ka ta ala kana d'o ma bon n'o y'a ta dɔrɔn a bɛ ɲɛ a tɛ ɲɛ dɛ bon o de kama bɛɛ tɛ se ka ne ye ni bɛɛ tɛ se ka ɲɔgɔn ye ni bɛɛ tɛ se ka ɲɔgɔn ye cogo min na ala ye wagati o wagati da ala delila dɔw de ka duwawu ka jaabi bɛɛ t'o kɔnɔ e min t'a kɔnɔ ni e y'a ɲini n'a Amidu So ka ɲɔgɔn ye i bɛ weleli kɛ telefɔni na i tɛ sɔrɔ ɔ i bɛ ɲininkali kɛ yala Amidu So tɛ sɔrɔ de wa n tɛ sɔrɔ mais don min n'i ka duwawu jaabilen dɔ dɔrɔn hali ala t'i se kɛ ne ɲini na e y'a faamu ne nalen sisan mɔgɔ dɔw ye ne ye u dɔw kɛra i n'a fɔ ka crise piqué ko aw mun kun ma da la Amidu So an ni ile bɛ se ka ɲɔgɔn ye ko ne ye jinɛ de ye ko ne tɛ jinɛ ye koyi n ka bɛɛ de ye kelen ye
ngo min be ela ngo ala kuma so ko de ta ko bi kan giyenye ba nyina ala fa ala ataka baka hali ni kuntina ataka baka yene ala ataka baka wallahi ala nega duwa mi ya jabi ninta jaba no fe Allahu akbar e kuma famu wala donc fo mo ko o yoro nunu famu nyini ni o te amiru soye wallahi ma nyini fana o ta to fana ki be nye itenye nega ko ni murdi mbe ala de deli sigatala ala deli di batu ibenye ika kala menenen do ibenye menika kala menenen dia ntala ki biteme nega soda la dongo do itene wallahi wace e kuma famu ya famu do ene nyini nam faut ka se dezama subhanallah Allahu akbar déjà be nyini déjà o na nana duru ba fo ini min be na mo la o de do subhanallah abe fo yongo dawo kabako amane kabako e kuma famu nyina ne ay ne fama bari do nyina ne ay ne wallahi ay ne ye chogo mina ama sonko ko karsa ko ne ni nyini ni babeke ki e nyini wallahi kata karsa fe ke nyini ne miye ne ko karsa ko nyini ni jene ko e nyina ne te ka nyini ya ne bi ka nyini ko me munu nganga ne yi ne ya nyina ala fe ala kana nyira bela wallahi kana nyira bela kana nyira bela kana nyira bela ala kana nyira bela mo ko mi bala nam e ala de ne da e do